Alhamdulillah, an ka bi su in na ladilikan kan kɛrɛnkɛrɛnyala o bɛ ɲɛsin kalandenw ma. Kalanden kuraw ni kɔrɔlenw, a ye ne lamɛn. Bi su in na ladilikan wɔɔrɔ bɛ yen an bɛ fɛ k'o lase aw ma. A fɔlɔfɔlɔ, a ye WhatsApp datugu, a ye WhatsApp datugu, WhatsApp, a ye WhatsApp datugu. O fɛn mun y'a ka siniɲɛsigi fɛn ye, a y'o dayɛlɛ. Mun ye kitabu ye kɔni. I bɛ san sɔrɔ ni mun ye, o ye kitabu de. I bɛ ka taa kitabu mun kala, i bɛ ka taa livre mun kala. A ye livre de dayɛlɛ. Aw kana WhatsApp datugu. A ye WhatsApp datugu, aw kana WhatsApp dayɛlɛ. Aw kana WhatsApp dayɛlɛ. A ye a ka livre, a ye olu de dayɛlɛ. Ala ka livre dayɛlɛ nɔgɔya ne ni kalandenw wa bɛɛ Allah lajɛlen ɲɛna. delikan sabanan na naaninan Kalandenw, a ye filɛli kɛ ka taa tableau ma kɔ. A ye tableau filɛ, a ye vocal filɛ, a y'o bila. Aw kana vocal lamɛn, aw kana filɛ yɛrɛ. Fɛn min bɛ aw ka nin waati in na, o de ye tableau filɛli ye koyi. Aw ka ɲɛsin tableau ma, ka concentré tableau ma, ka tableau filɛ, ka tableau lamɛn. Aw kana vocal lamɛn, aw kana vocal filɛ. Nin de tun ye ladilikan sabanan na naaninan ka di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma. Ala ka tableau filɛ n'a lamɛnni, Ala k'o nɔgɔya ne ni kalandenw bɛɛ lajɛlen wa a ɲɛna. duurunan na wɔɔrɔnan na laban san Ne balima kalandenw, ne dɔgɔnin kɔrɔw, telefɔni an k'olu bila. Anw kana telefɔniw ta kɔ, an ka telefɔniw bila. An ka jumɛn de ta? An ka kayew. An ka jumɛn de ta? An ka kayew. An ka kayew, an ka papiye jiman ninnu tɔntɔnlen bɛ ɲɔgɔn kan an bolo an ka saki kɔnɔna na. N'an bɔra kalanyɔrɔ la n'an bɛ t'olu fili soju la, an ka ɲɛsin olu ma koyi. Fɛn min ye telefɔni ye, an ka telefɔni de bila fɔ saki ju la. Ka kayew de bila sanfɛ. N'o kɛra, an ka siniɲɛsigi an b'o ɲɔgɔn sɔrɔ. N'o kɛra, an ka siniɲɛsigi o bɛ ɲa ne ni aw bɛɛ lajɛlen bolo. Ala k'o nɔgɔya ne ni kalandenw bɛɛ lajɛlen bolo. Ala ka dɔnni nafama di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma. Wa kaye layɛli a n'a kalanni, Ala k'o nɔgɔya ne ni aw bɛɛ lajɛlen ye ka tɛmɛ telefɔni kan koyi. wa ni aw ma ɲa WhatsApp dayɛlɛ ni vocal filɛ ni telefɔni tali ye, a ye waati sigi a la tile kɔnɔna na. Ala ka dɔnni nafama di ne ni aw bɛɛ lajɛlen